أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بدءا وختما وبه نستعين، ثم الصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين وآله وصحبه أجمعين. مشاهدين الكرام، سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات. أم بالمشرف لا تيفي لاجي بغاو مالكونو علي مالكوكا أنا فولينا ولي نواندون بي أو كلينغلينا بلا جيلوني فاقا سيكي داولا بواجلو كنكا أمي مالي فابا kono Bamako asigida mi nobi wele Suleiman Bugu ansardin jakulu mimbe Suleiman Bugu kaw feeno u farla nyogonga ka wajulu kene basiki ka ke wala nyuman don kene ani boya maseki ani nyuman don kene an karamoko ana anfa Sayyid Sherif Ousmane Maden Haidaraye kadaka Allah taala ba fanyana koni mogo mi yale ala barkada kale ala ni jidi o chugaya kelena ni mogo maseki mogo nyogon barkada itiseki dambaga ala barkada chukushila o de hokumu kwa nana baran nu yere nun dona ni foli kan laseliye jamama ala sona chef farala muso kan vraiment kamina kabini lazara foka sisama kene faledo donc ami jama fo ola ni e wele la mogo nana vraiment kan ka fo o bato abiseka bismillah kulma ya rabbi ala kan sababe ola ame foli ke bela jele moma sey resia ama be foka be wal mando ya rabbi ala kan nawsara kene ala ka sigi herala ka wuli herala o ko fe ama kram go bafu alami mlara anye kan nege ni mbarayna o joye Sayyid Sherif Ousmane Maden Haidara vraiment antiku Allah ama foni kene kan ansigla herala la ka wuli herala ala wa sawa manganye amena baga bela jelen fo fango fense nya yera sia mi ma ona to soro o kana o ta to soro ala kan sara ne heray kerangala nya na mangara mo fo no e Ousmane Maden Sherif Haidara si jani kenanya la bangun mala ko dal ala ka ana la banye ala ka na sutura jela ala ka na soro ka je kira ka no ko so ni ngunya o ka fole komite muso ka fole do assalamu alaikum gadno bismillah unana herela ala ka segunu yu ka dimaya la herela yayi Suleiman Bugu Bamako Bugu ne kuma dugutigi de tokola mogo nana ala ka nana benjmay amina kuma mi me fana ala ka anga barake nay ala ka kan be ka aljine soro siray ala ko ke kira kan ko so me jama bela jele fo mogo wulla ka se kenen kanya anga fodi ba be ka tila ka organisateur fo murabu meri togola ani conseiller mugan saba bela jeli togola ansardin mi yere ni soja yoro ya la o ya ga projet de développement de parce que jamana ngono ay gele a chama sura nga dinena parce que amasi kan yero organiser ka se ka fenga yere wala waji bata doka da badama de wala me ansardin féliciter projet de développement mbabulu jamana ngono kasika jamana ndem bonogola anga san yere koro anga se anga silama yake ina fo an yere wa fam chukum na soro mo ma impose anga jago yala o tegere fo abo ke Sherif Ousmane Haidara na ga jamaay ma fra mi foro kantu aga projet wala aga hakli to musola parce que on même meri kono amado jamana ngela famba be musoka o ngani silama yere trabulu jatemne musoma nga segere o ni musoma nga segere ansar to grama nyina fe akala saka karamogo ma aka projet nyina ma nyini anga musoye pour que do be saka ba muso ka toro la jamana en kono nana pour que kuma kana jina ko sebe be bela jeren fo al saka karamogo fo wajulu meke alaka meklo dama o kofe an balaka do boraka walanda di anga je anga nyamada o sorole um fenefe ma jini seti ala to barka man alam ya damina na le ba laba jehina la waletri Allah rahne kangretri ko fa ni soli kram mamadu ka kisin ne ma bay anaga sodu anaga saba no an alaga jol ma mun dugula ko tiensira ka ko ta su ga duna ba mo alaga ne aw bela jele yola ko fa wala nan ga na ma ko fa bi ko salji farda wolobla afola ibi salji ngani asiri aflana ibi yara ko asabana ibi taga kala ko kadana ngurula anana ibi kungulu masaka ta kofe aduruna ibi se ko kada alkaba kurula aworona ibi ba tereke
a wolonfilanan i b'a teliya o kɔfɛ an bɛ nabaa bɛɛ lajɛlen k'o kelen kelen an n'an ka walanda di karamɔgɔw u y'a nege min na o le ye nin ye an b'an karamɔgɔw fɔ Janganɛbugu la sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o da n'a ka denbaya ma. Walandadiw tɛmɛlen kɔfɛ ka dɔw kun labɛnlen don kɛnɛ in kan ka ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma n'o de ye an ka cɛkɔrɔba Ibrahim Teli n'ale ye maa cɛsirilenba ye diinɛ kɔnɔna na an karamɔgɔ Hayidara dɛmɛli la depuis waati jan ka da ka shirifi kanu kan a n'a ka cɛsiri a n'a ka jihadi an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Maden Hayidara nɔfɛ wa o cogoya kelen na u ye jabɔw kɛ ka yira cɛkɔrɔba in ka baarakɛlenw ani mɔgɔ dɔw ka seereya. O tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔlaka minnu kun ye kɛnɛ in lasɔrɔ olu sɔrɔla k'u ka laseli daminɛ k'a daminɛ an karamɔgɔ a Seyid Usman Mohamed Tarawele ale de bɔra ka laseli kunfɔlɔw kɛ ale da sera an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Maden Hayidara a yɛrɛ ka tariku n'o y'a ka histoire ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛnɛ fɛ. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي بدأ كل شيء وسيعود إليه كل شيء وهو على كل شيء قدير ثم الصلاة والسلام على جد السيد الشريف عثمان مدان حيدر وآله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن سلك نهجهم بإحسان إلى يوم الجزاء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أمي تغنينا الله سبحانه وتعالى في كبو الشيطان تورما شيطان مي نلك رفر لك رفع كبو الله سبحانه وتعالى كنما بلا جلينا كسبب كدما أبنا على كيامر كام شيء كلي هلو أسرع أم باتشا مانك وأنت سرا وأنت تتك أما سيزنا الله سبحانه وتعالى تغبر كما على مين يجين نعم الله بوليتكي أن الله رحمه كرنجر ليتكي نوت منك أبوي أمبي صلك كربا محمدوكا محمدو مي نالي أنكم تكي السيد الشريف عثمان مدان حيدر موكي أنا كسابا نيوم أني مغمون تغرا أولوكو أني بارا نيوم كلي فوكتا سدوما دومنا ني ألابنا أو نكلنجلن بلا جلين ولي نيغا أني نيغا أنك ولدا نوت منك أبوي أما أفوني كليان فولي أني بديان فولي نودي ألاكا كيشيني نمك أو نكا أنسجرا بشوينا ني الله سبحانه وتعالى كجين كابل 5 7 mois 2019 أنسجرا بشوينا كابنين داتي ني الله سبحانه وتعالى كجين كنمي ني النور ليدو كنمي ني أكن سيجي بأدم دي جرمي يافا كنمي ناكن سيجي بكسببوي كأدم دي كنينامايا نوغيا إما سبلا توغمي نداليدو كنينا على تسون فيو كو جون دو كان او كنا مودالي كيني جرمون دو كابوي نو او كنين توغو دي كو جون ني حيدراي ني كما بايدي جون ني حيدراي كنا توغو دارو دلا اوبما ني حيدرا دونا مغو في يورو لا دالا فويتنا او يورو لا فنا كرا ادم دي الله فيالي وادم دي الله فيا يورشلا فسلاميان يمان كاكي سلاميان يمان تيكي جيكولو شيفه ادم دين شيفه فو alaka arjina noya oluye opma o kofo kene o ejurumu ya fa kene mbadem haidara e joye ni kena sigira o kama o kanga sigi sabla niyame histoire uba foko histoire ti hine histoire de ti fento sabla histoire de ba yere labe opma haidara ko e histoire mi na ya yere gla opma a histoire fole bidamne ni ala yere ka je ani chenya chesirli minga ka ala ka dina deme abi fole bidamne ka yere to balula yani sa ka soro ala ka no chejenya ma ama fo ankara mo bayno e sayyid sharif usman madani haidara ale bangera le 12 mai 1955
mɛ kalo tile 12 ka bɛn san 1950 tubabu san jate la Haidara bangera ka bɛn o ma a bangera dugu min na u b'o wele jamana min kɔnɔ mara min kɔnɔ région min na o ye Seku mara ye dugula dugu min n'u b'o wele ko Tamani Haidara bangera nin dugu in de la a bangera jɔn ne fɛ Haidara bangera fade fɛ fa min ni a ka baara kun ye jago ye a bangera jagokɛla dɔ de fɛ jagokɛla min kun ye fɔnisere ye jagokɛla min ni a kun bɛ siran Ala ɲɛ jagokɛla min ni a kun bɛ dɔnni fɛ wa a kun bɛ dɔnnibagaw fɛ n'u kun b'o cɛ in wele ko Bamadani Haidara a kun bɛ dɔnni fɛ a kun bɛ dɔnnibagaw fɛ maa o maa k'i kɛra dɔnni fɛ ka kɛ dɔnnibagaw fɛ n'o ko k'a b'a den bila Ala ka sira kan walahi o den bɛ kɛ kabako ye dɔnni na sabula i ye fɛn min kanu ka k'a fɛ e de bɛ se ka maa bila o sira kan nka fɛn o fɛn bɛ yen n'o kanu t'e la k'e m'o sira kanu e tɛ se ka maa si bila o sira kan o tuma Haidara bangera dɔnnibaga Haidara karamɔgɔ Seyidi Sharifu Usmani Madani Haidara a bangera cɛ de fɛ cɛ min n'a kun bɛ siran Ala ɲɛ wa a bangera cɛ de fɛ cɛ min ni fɔnisere kun don wa a bangera cɛ de fɛ cɛ min n'a kun bɛ dɔnni fɛ cɛ min fana n'a kɛra dɔnnibagaw fɛ n'u kun b'o wele ko Bamadani o cɛ in a ye baara kɛ ni sera Tamani dugu kɔnɔna na ka ɲininkali kɛ mɔgɔw bɛ cɛkɔrɔba in ka ɲumanyaw f'i ye cogoya min na cɛkɔrɔba in kun bɛ walidenw fɛ ka se degré min na ni bi ni Ala ye banni kɛ nin ye n'o ye Seyidi Sharifu Usmani Madani Haidara ye o man ka bali Ala ka danfɛn si la sabula Ala ti ɲuman falen juguman na maa si tɛ yen k'e bɛ ɲuman kɛ ko Ala b'o laban kɛ tiɲɛni ye Ala t'o kɛ fiyewu sabula Ala tɛ fitiri wale ye o kɔfɛ a bangera muso fɛ muso min ni Ala y'o bonya kosɛbɛ muso min ni Ala y'a bonya ni kɔnɔnajɛlenya ye muso min ni Ala y'a bonya ni sabali ye muso min ni Ala y'a bonya ni cɛsiri ye furuso la ka baara kɛ furuso la Ala ye muso min bonya n'o ye muso min n'a kɛra walidenw fɛ muso min n'a kɛra sinjitugula ye a bangera o musoba in de fɛ a kɔnɔ jɛlen don maa min ni a kɔnɔ ka jugu Ala ti sɔn fiyewu k'a ka diinɛ jigi kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'o bɛ bɔ o kɔnɔ modèle la grand jamais o ti kɛ fiyewu maa o maa bɛ yen ko muso o muso bɛ yen k'o ma sabali furuso la ka furu tɔɔrɔ kun ka ɲɛni kun ka degun kun Ala ti sɔn ka den di o ma o den min bɛna ka diɲɛ bɔ nɔgɔ la ka diɲɛ sauver Ala t'o kɛ fiyewu o tuma muso o muso bɛ yen k'o maa cɛsiri furuso la ka furucɛ labato ka furucɛ balimaw ladon ka tila tuguni ka kɛ maa ye maa min ni a bɛ sabali ka baara kɛ furuso la muso o muso ma kɛ ten Haidara ɲɔgɔnna ba tɛ se ka k'o muso modèle ye o tɛ se ka kɛ o tuma a ba ye muso de ye muso min ni a nana diɲɛ yɛrɛ sauveli kama muso min y'a cɛsiri o de la Ala ye diɲɛ sauver cɛ in Ala y'o bɔ musoba in na tumana min na ni Ala ye ninnu fila garijɛgɛ karamɔgɔba in na n'o de ye an karamɔgɔ ye ani diɲɛ karamɔgɔ ni ko Haidara ye diɲɛ karamɔgɔ ye o man ka digi diɲɛ maa na sabula a nana fɛn o fɛn jira mɔgɔw la o de ye diɲɛ ka lafiya sira ye o tuma fɛn min b'i bila i ka lafiya o de y'i ɲɛmaa ye wa o de y'i ka karamɔgɔ ye tumana min na n'an karamɔgɔ bangera nin fɛ nin masaba fila in fɛ karamɔgɔ ye a fa ye mun kɛ komi an y'a fɔ kuma kɔnɔ ko dɔnni kun ka d'a ye wa dɔnnibagaw kun ka d'a ye wa Ala ɲɛsiranyɛdaw kun ka d'a ye o don in na a ma dugu waritigiw lajɛ k'a den tɔgɔ da o la a ye jɔn lajɛ dugu kɔnɔ maa min bɛ yen n'o ye misiri welela ye dugu kɔnɔ n'u b'o wele ko Zumana a y'a den tɔgɔ da o de la mun kama sabula o ye Ala ko baarakɛla ye mun kama sabula o de bɛ mɔgɔw wele ka na Ala ka diinɛ ma ŋaniya kama Ala bɛ se k'ale yɛrɛ den kɛ maa ye min bɛ mɔgɔw wele ka na Ala ka diinɛ ma wa Ala y'o de ŋaniya in sabati ka diinɛ yɛrɛ minɛ yɔrɔ n'a asulu kɛ Seyidi Sharifu Usmani Madani Haidara ye kɔrɔ ye an bɛna don a ka kalanko cogoyaw kɔnɔ kuma ninnu u bɛ lateliya de kumana min na ni cɛba in Ala ka diinɛ bamuru n'o y'a ɲɛ yɛlɛ dugumakolo sanfɛ o bɛnna tile ma tile min n'o tun ye colonisation tile tubabu mara tile tubabuw de tun b'a la ka mara kɛ
ale bɛnna o wagati ma olu kun kɛn bɛ ka adamadenw karaba o wagati la a bangale o la sa olu bi denw ne minɛ k'u don l'école kalan na a jara masa ye sa i den bi ta ye a ma diya i ye sa i den bi ta ye o kun ye an karamɔgɔ n'o de Seyid Sharif Usman Madani Haidara o kun y'a don école kalan na o cogoya in na nka o y'a sɔrɔ a fa n'o ye Ba Madani ye ale kun y'i dafalen de ala n'i ye den di ne ma ne bɛna den in di e ala ma i b'a fɔ Mariyama mansaw y'u dafalen ala ye cogoya min na wa ala sɔnna k'o dafalen in minɛ o b'ale kɔnɔ ale den dun taalen filɛ sira min kan ne ale m'a ye ko nin bɛ se ka ale ka dafalen k'o sira bɛ se ka dafa nin na a obligera ka mun kɛ a ye a den kumabɔ ni fɛn dɔ ye mun ka sɔrɔ o bɛ se k'a den d'a ma a bɛ taa den don cogo min na ka ala ka den ɲɛɲini o kɔrɔ a ye fɛɛrɛ dɔ kɛ ka fɛn dɔ di ka den kumabɔ den sɔrɔla ka to a yɛrɛ ka disposition na a sɔrɔla k'a don sira kan sira min n'a bɛ ala ka diinɛ dɔn sira min n'a bɛna diinɛ kalan ni o ye ka mɔgɔw bɔ fili la ka mɔgɔw bila jɛlenya sira kan a sɔrɔla ka den bɔ k'a bila o sira kan kumana min na ni ala ye cɛ in ni ala y'a guider k'a bila o sira kan ale kɛra jumɛn ye ale kɛra diinɛ dɔnbaga ye ka tila tuguni ka kɛ karanga kogo ye ka juguw kunbɛn ka bɔ silamɛya ma ale kɛra o karanga kogo ye sabula a y'o kalan min kɛ a nana sɔrɔ mɔgɔw kun bɛ niveau dɔ de la fo mɔgɔ dɔ de kun ka sɔrɔ min bɛna diinɛ bɔ dingɛ la o kun ye niveau jumɛn ye a nana sɔrɔ jogow de kun tiɲɛnen don tɔɲɔli kun waralen don maa min ni fanga b'o la o bɛ fagantan dun denmisɛnnin ti maakɔrɔba bonya maakɔrɔba yɛrɛ ti hinɛ denmisɛnnin na wa musow kun bɛ cɛ janfa la wa cɛw yɛrɛ kun tilennen tɛ u musow ni ɲɔgɔn cɛ o jogojuguya ko damata ale bɛnna n'o tile de ye o tuma fa ka ŋaniya o dun dara ale ka de ko ala bɛ se ka den dɔ di yan n bɛ den min di ala ma cɛba in nana nin wagati in de la wa a ye kalan kɛ nin cogoya in de la mun ka sɔrɔ a bɛ se ka na adamadenya bɔ ni halaki dingɛ kɔnɔ est-ce que halaki dingɛ bɛ yen min ka jugu ka tɛmɛ jogojuguya kan wa o tɛ yen o tuma wa ni maa maa wulila k'i bɛ jogojuguya kɛlɛ f'e ka da la mɔgɔw na wuli e kɔ de waraw n'u sɔniw bɔ u n'u ɲiw bɔ sabula o t'olu arranger fiyewu o tuma ala yɛrɛ de ye cɛ in lakɔlɔsi fo k'a se nin wagati in ma tumana min na ni nin bɛɛ kɛra ni ala ye dɔnniw nɔgɔya ye n'a taara kalanyɔrɔw la ka kalanw kɛ a nana baara kɛnɛ kan hadara zeyinul ilm wa zeyinul din dɔnni masiri ani diinɛ masiri o nana baara kɛnɛ kan a nalen baara kɛnɛ kan a ye mun kɛ a y'a ka kulusi senda kuru ka guloki boloda kuru ko ne bɛna ala ka diinɛ dɛmɛ ka ala ka diinɛ bɔ fasa kɔlɔ kɔnɔ k'a da kɛnɛjala kan o wagati in y'a sɔrɔ mun bɛ min bɛ k'o ye karamɔgɔ ye ale bɛ fɛn min fɛ dama o ye ale yɛrɛ bɛ se ka balo hɛrɛ la cogoya min na mais ale nana o wagati min na n'i nana k'i bɛ mɔgɔw bɔ u dabolo kan o cogoya la foyi t'i na fo n'a kɛra gɛlɛya ni gɛlɛya ye nka o gɛlɛya an b'o lajɛ an b'i ɲɛsin o ma a y'i ɲɛsin jumɛn ma ne bɛ se ka ala ka diinɛ dɛmɛ cogoya min na a y'i ɲɛsin o de ma o kɔnɔna na a ye fɛn wɔɔrɔ bɛ a y'o ta k'i sinsin o kan mun ka sɔn ale bɛ se ka ala ka diinɛ bɔ nɔgɔ la cogoya min na a ye kun tilenna kelen ta n'o ye laɲini ye o laɲini ye jumɛn ne mɔkɛ muhamadu nana ni diinɛ min ye n'o ye silamɛya diinɛ ye fo ne ka diinɛ in bɔ dingɛ kɔnɔ a y'i ɲɛsin o de ma Haidara ka laɲini kɛra nin de ye sabula a nana wagati min na ni a kun ko k'a bɛ moriya kɛ a tun bɛ fɛn sɔrɔ o la o kun a kun b'o dɔ kɛ o fɛn kun bɛ sɔrɔ o la o nka a ye nin bɛɛ to yen ka laɲini kelen jumɛn ta fo ne ka n ka mɔkɛ muhamadu ala ka diinɛ fo ne k'a bɔ fasa kɔlɔn kɔnɔ k'a da kɛnɛ kan diinɛ bɛ moriba yaasa dɔ min na nin fo ne k'a bɔ o la k'a da kɛnɛ kan diinɛ tolen filɛ seli jala min kan nin fo ne k'a bɔ o la k'a kɛ diinɛ sɛbɛlama ye a nana sɔrɔ diinɛ bɛ nin cogo de la a y'i cɛsiri o wa diinɛ bɔra ten o de kɛra a ka sinsin bere fɔlɔ ye a filanan kɛra jumɛn mɔgɔ minnu b'a la gosi nin tɛ se ka kɛ ni i bɛ yɛrɛ sɛgɛ fu la a ma nin kuma in si lamɛn o de y'a to Haidara sera ka se nin seyɔrɔ la n'a kun kɛra maa ɲɛbolila ye ko a ma se k'i cɛsiri ko a ye mɔgɔw ka kuma lamɛn a filɛ jɔyɔrɔ min na nin ye bi n'o de ye ala ka diinɛ darapo kɔrɔtali ye n'o de ye ala ka diinɛ darapo pelepelenin ye walahi anw kun tɛ se nin yɔrɔ in na n badenw
Karamogo bambulo karamogo mi nanga waso nae. Karamogo bambulo karamogo mi ni anga jigidaka ko abiseka ansoro nardo laharado ala yorola. Sabula karamogo munu be mausoro nardo o te mo woro yo munu sona kira eminge ka tokoma osiraka alayo ke wa obeka bala shirifido na mayera waso dongeleshi kuna bora ala kara muhammadula karamogo mani yira jiya dan fen foida me ala kara joldo ha abora kara muhammadula ni aye kamana gwa ko fima mi se ka bo kira la chogodi ko mami wolo fineno kira bi arabuye ko bi se ka ke chogodi o ka no ko jugu o ka no ko jugu karamoge ni iko ki bi mirola adama de be bora jonna anfa adama te shinwa uborola arabu uborola anglais uborola okoro jaja couleur chama bora couleur kelena e kamana bi gwa chogo di bile ko jema do de bi se ka kafima o kamana gwa be soro chogo di o mangi soro no yi soro dro okoro ba yira ki tika baraka ne hakli opma shirifi yeli anfa fi mana ya bi o manga makabako ya wa shirifi bi shia bela ibu soro shinwa wala ibu soro anglais wala ibi shirifi soro shia bela sabula ujenzera jiye kono de wa ujenzeli fanakera nafa de jiyema sabula ole jiye bolowde amanyena ala fe ala ka here kanye o temelen ko fe kuma sala kadi anfa ananga karamogo ke no de Sheikh Mohamed Traoré no de an karamogo Sheikh Sherif Ousmane Madan Haidara jenyogon korodo wa aga misriba almami fenado ali de sorola kana la seli toke ka dado an karamogo Sheikh Sherif Ousmane Madan Haidara la mungo so jama be se ga walan li sorala mungo so jama be se ga famiyali soro chegumna neni aw anga je anga nyamada o sorole unfe. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidil khalq Muhammad Mustafa wa alihi wa sahbihi wa sallim. Amadu ambi folo femina o ye ka alafu ka lautana barkada aka nemaula anaka bunyawla anaka karamawla ayo minke nini awe o ye nema ni bunyajme ala ya anda kange moye amanke faraye amanke bagaye amanke kuluye mo ka bu wala bulu ala ka danvewna adama de ka bona chamaye ambe ala fu amada o ma klara ka ankanda ka umbla chi esraka o de bonya be ko dai ikara masake ikara na fulutiki yo ikara togotiki yo ni ma ala don e ma foi sur ala ka ne mala Allah akbar abebi da o de la ni fanga do wati kungundu ni nanfolo do sangala ko do ni bonya do bonya biba ala ka son nema wala minti ban jomi ala do ka sira ala nye ala yo no ya jomi ma ala fu ala fu ka soli che ya kira baka mi Muhammad Mustafa ana so dungew ana ka sahaba sego ambufu lu barkada amado ko fe ambe anyini daliba musa ala fe soli kelen ko fe kira bayinka ala ka ke soli horoma kama ya rabbi ala kanina aw kunaja anga jamana be geleya min kono be dego min kono ni mogo wulila be ko ala ka jamana in kishi duwo kon bala ka ke me mimi mina o donedo mbala ka duwo ke jamana balawu do nembe jugo chejugula o don ebe mu fo ala e ko bidla
nin kɛnɛ suguw kan minnu sigira ala tɔgɔ la ani kɛnɛ minnu ka di ala ye ni dugawu kɛra ye o bi minɛ n'an karamɔgɔ hɔrɔma n'a barika ye an ka jamana ala k'a kisi an badenw n'an bɔra ye waati la kow de don an ye min ye su in na Solomani-bugu ya a n'an ye fɛn min mɛn a y'an bɔ a y'an fa an kɔni bi foli kɛ Solomani-bugukaw an bi fɔlɔ ka mɔgɔ bɛɛ fo a cɛ n'a muso n'a ma ɲa ko nin kɛnɛ in sigira Solomani-bugu dugukolo kan yan kɛnɛ jumɛn ko al-murshidu da'i ila al-kitabi wa sunna Sherif Usman Madani Haidara ko ale ko fɔ kɛnɛ o sigira dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ bɛ a ka kisi bɛ yen anw de kuma an kun fɛ dɛ anw ni dalilu de don dalilu min ni an b'a bila diɲɛ fɛ dɔɔni kumaw de don ni a m'i diya ni ko nin ti tiɲɛ i b'a segin kɛ i b'a segin ni dɔɔni kuma de ye nin kɛnɛ in ala an wulile kɔ ka bɔ yan mɛlɛkɛ minnu nana nin seereya olu ka bonya o ni mɛlɛkɛ tɔw ta ti kelen ye minnu ma nin kɛnɛ in seereya fo mɛlɛkɛ wɛrɛw bɛ yen olu bɛna negemina kɛ hali n'a sɔrɔla a tigiw tɛ sigiyɔrɔ in na bilen a kɛra diɲɛ dugukolo yɔrɔ min u bɛna fisamanciya ɲini yan anw di kuma an kun fɛ dɛ ne kɔni labɛnnen don ne pɛrɛlen don anw ma kuma ni nata ye an ma kuma ni jɔyɔrɔ ye anw ma kuma ko an mako bɛ n ba don diɲɛ hɛrɛ dɔ la anw kumara ko an b'an yɛrɛ ɲini an mako bɛ ala ka kisi la ala ye fɛn min bonya ala ko n'i y'o bonya i bi surunya ni ala la ala ye fɛn min bonya n'i y'o bonya ala ko i bi surunya ni ala la n'o de ye ko wa o de ye ala dɔ hakika ye nka ala ye fɛn min bonya n'i y'o dɔgɔya dun i yɛrɛ kɛra ala dɔ ye o kɔrɔ ala ye min kɛ o ma diya i ye Solomani-bugukaw fɛn kɛra a ka sigida la bi ni san in na min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ an bɛ min fɔ sa o de anw nana don a kɔnɔ anw nana don a kɔnɔ an bɛ min fɔ a y'a cɛsiri nin ka kɛ layidu y'aw bolo n'a y'a minɛ ni sɛbɛ ye n'ala y'a dɔn ko aw mako b'a la ko dusukun ɲuman bɛ aw kɔnɔ ni ko in ye aw kisira foyi tɛ n badenw ala bato la min bi jɔn surunya ala la ka tɛmɛ nin wale ɲuman dɔ kɛnɛ in kan mɔgɔw ko ten ko fa bɛ anw na o ye tiɲɛ ye fa bi don mɔgɔ dɔw la ala fɛ ka se ka kuma mɔgɔ wɛrɛw fɛ olu bɛ min fɔ n'u ka fatɔya tɛ n'u ka kɛnɛ u tɛ se k'o fɔ o kosɔn fa donna mɔgɔ dɔw la u ka se ka kuma o fatɔ ninnu minnu bi kuma ni kisɛ ye ni adamadenw b'a lamɛn a b'u nafa an b'o mɔgɔw la o anw bɛ min fɔ a yɛlɛma man di an karamɔgɔ
nata t'a kɔnɔ fiyewu Allahu akbar siga tɛ na Sherif Usman Madani Haidara ne na ko n b'a d'i ma ne b'a d'i ma n lafiyalen n wasalen n baden n lafɔlen cogo bɛɛ la parce que n b'a dɔn kalan bɛ sɔn a ma dɔɔni b'a fɔ ko ɔhɔ k'o don Allahu akbar an karamɔgɔ y'a lamɛn dɛ ne bɛ se ka Haidara di cogo bɛɛ la b'a d'i ma ala ka diinɛ la kuranɛ kɔnɔ ne ma tugu a la e yɛrɛ bi sin k'a ye ko ja e ni ala tɛ ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ bi sin k'a ye ten ja e ni ala tɛ ɲɔgɔn fɛ sirifuya o y'a danba ko wɛrɛ ye o don koyi n'i bi sirifu hakika ɲini a tulobilen ɲini ale don mɛ nin jɔyɔrɔ in na yan an ka d'o ma o la an bɛ Solomani Bugukaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dugutigilakaw fo olu minnu sɔnna k'u ka bonya t'u bolo ani alimamiw ani nin karamɔgɔba caman k'u ka dɔnni t'u la ka na sigi ni kɛnɛ kan kɛnɛ min n'a kun fɔra ko Haidara ko fɔ kɛnɛ don jɔn de ye Haidara ye aw minnu sɔnna ka na o kɛnɛ kan o b'a yira ko aw yɛrɛw ye ala ɲɛsinnenbaw ye aw ye maabaw ye ala ka hɛrɛ k'an na o madenw fo kow de ka fɔ kalankuraw ni sitana dɔnniw de nara ka bonya siraw datugu ala ye sira minnu bila ye ni tɛmɛnkɛraw fɛ mɔgɔya bi diya adamadenya bi sabati a bi balo hɛrɛ la dɔnnikuraw de nara k'olu datugu ani kalankuraw an filɛ o jahanama na o masuba kɔnɔ bi k'a turu bi da k'a da diinɛ ko kun a tɛ da diinɛ ko kun dɛ wa diinɛ in tigi b'a la ala y'a bila du dɔ de kɔnɔ ani so dɔ de kɔnɔ k'a di mɔgɔ dɔw ma ko aw ta don n'u y'a waleɲuman dɔn n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw bɛ balo hɛrɛ la ani lafiya la o ye Muhamadu Mustafa ka du ye kira ka du ala y'a bila ye de kira somɔgɔw bonyara jamana o jamana kan n'u lamɛnna madenw sabati nara ye bɛn nara ye adamadenyaw lafiyara mɛ kira somɔgɔw dɔgɔyara yɔrɔ o yɔrɔ dɔnnikuratigiw fɛ a tɔ kɛra an ka mugu don ɲɔgɔn na ye an filɛ o de kɔnɔ n'an ye Solomani Bugukaw n'an y'u fo Jamiyatu Ansarudin Islamiya an b'u fo u ye nin min kɛ a diyara ala ye u y'an karamɔgɔ min jɛ bɔ an ka cɛkɔrɔba n'o ye n fa tɔgɔma ye Ibrahim Tɛlen b'a dɔn bi ko tɛ n bɛ se k'a fɔ anw yɛrɛw ka se kɛnɛ in ka yan su in na ale sababu don tɛ ne ka wajulu man ca bilen la ne mako bɛ min na n'o tɛ sɔrɔ i fɛ ne sɔrɔ man di i fɛ mɛ Ibrahim Tɛlen a taara n y'a ye dɔrɔn ko bɔ nin ye ko faamu nin ye ko dilanlen de ye e yɛrɛ kama i ni ka layidu an bi sabati fo nin ka kɛ n b'a dɔn n bɛ layidu min di aw ma Solomani Bugukaw a ye nin baara in min ta a cunna an ye fɛn caman y'a kɔnɔ an tɛ kuma o kan mɛ n bɛ layidu min di aw ma n bɛna aw dɛmɛ ka nin baara in la sabati k'a ɲɛ aw bolo an ye min fɔ a ma a kɔnɔ an bɛna aw dɛmɛ an bɛna aw dɛmɛ a y'a jirɔja nin na dɛ nin kana tila aw la dɛ nin kana tila aw la ni n y'aw fo waati bɛ ka taa ka aw barikada n bɛ Haidara di yɔrɔ min bi su in na n t'a di Sirifu Bonda n bɛna di kuranɛ aya dɔ de la ala yɛrɛ ye min fɔ karamɔgɔw bɛɛ b'o yɔrɔ dɔn n'o fɔra i yɛrɛ bɛ t'i da k'i miiri hakika tiɲɛ yɛrɛ la ala kan bɛ maa ma tigitigi a mɔgɔ yɛrɛ kun ma na fɔlɔ ja Sherif Usmani Madani Haidara don
aya injira alakira Muhammadu Mustafa de kan mais mina dima yɛrɛ bɛna fɔ de ko la aw ma olu kɔni an ma bɔ olu ta kalama mais aya in kɔni jigira Haidara de kan bi a k'a k'an da la ko Ala bɛ yen a bɛ an da la ko Muhammadu ye Ala ka kira ye a bɛ an da la ko Ala janba ka danfɛnw na a m'u bila u baganamaw kunfɛ ten nga n bɛ min fɔ aw ye Haidara kanubaw ani ansɔriw Haidara kana nɛni fɛn kana fɔ Haidara ma a y'o bila a ye wulu to u ka kulo u ka misiri kɔnɔ u ka kulo u ka kalanyɔrɔw la u ka gɛrɛw na min ka d'u ye u k'a fɔ Ala ka laada ye o ye a ka maabaw kan mais o tɛ fɛn tiɲɛ n bɛ aya min d'u ma karamɔgɔw k'a lamɛn Ala ko Kurana kɔnɔ ko wal takun minkum ummatun yad'una ila al-khayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari ulaika humul muflihun. Nimbi Kurana sura min kɔnɔ Ali Imran do na ya Ali Imran ta abe ni sɔrɔ ye an karamɔgɔ bɔra ka ma caman fɔ waati ta an labɔ an ka don ye ale yɛrɛ mako tun bɛ min na o ma se ka walawala nka yirali dɔrɔn de don aw k'a faamu ko banna Ala fɛ wallahi Sherifu Usmani Madani Haidara a fɔ ko al-murshidu ad-da'i ila al-kitabi wa sunnah As-Sayyidu Sherifu Usmani Madani Haidara Ala ye ale de sugandi ka kɛrɛkɛrɛ kana diɲɛ laban in na kana Ala ya yɛrɛ zati ka a yira diɲɛ la ko Ala bɛ yen Haidara ko yɛrɛ de ye o sabati bi mɔgɔ se ka a sɔsɔ o k'a dɔn Ala yɛrɛ bɛ yen bi wallahi k'a fɔ Ala ko ye tiɲɛ ye a sabatila Haidara ko de la Sherifu Usmani Madani Haidara ale nana na cogo min na kana baara daminɛ min kun bɛ a dɔnnen don Haidara nana waliyu caman sɔrɔ yen a nana kutubu caman sɔrɔ yen a nana sɔrɔ a dɔw taara mais min fi ala ma karamɔgɔ Haidara nana waliyu sɔrɔ a nana kutubu sɔrɔ yen a nana dɔnnibaabaw caman sɔrɔ yen a nana fɔ dɔw kɔ mais aw ka dɔ fɔ ta anw ka farafinna ko min bi fɔ o waliyuw la an'o kutubuw la an'o mɔgɔbaw la min nana ka diinɛ labara fɔ hali sɛ siranna Ala ɲɛ a ka kulukunu kɔnɔ ni a ka kumakan ye ni Sherifu Usmani Madani Haidara o ye jɔn de ye ngala n'a ma kalan bɛɛ y'a dɔn Ala ko ye min ye bɛɛ y'a dɔn silamɛya nana min kama mɔgɔw sɔnna ka da la k'a fɔ lahara bi se wallahi na ale kelen pe de ka kumakan ye o tuma na anw bɛ min ye huwal mukhtar n tɛna fɔ ko kira don mais n b'a fɔ ko huwal mukhtar ale de ye Ala ka jɔn sugandilen ye min kɛrɛkɛrɛla a nana Ala fɛ de mujaddidan kana lakurakurayali kɛ asara rasula Ala kira nɔw la ni Ala kira ka kɛwalew ye ani Ala kira ka kumakanw ye a n'a ka hinɛ ye a n'a ka kumacogo ye a n'a ka bonya ye a n'a ka sabali a n'a ka makari Ala y'o bɛɛ don cɛ in de la dɔnni b'a wuli dɔnnibaa jumɛn de b'a wuli an karamɔgɔ ne bi kuma n wasolen ne bi kuma n damakinda n y'a dɔn de wallahi Ala y'a dɔn di ne ma wa n y'a dɔn wa n bɛ min fɔ a la o de don n'i ye kɛnɛ sigi bi ko Haidara kɔfɔ kɛnɛ a fɔ o de ma ko Ala wale ɲuman dɔnni
an karamɔgɔ tɛmɛna o kan a ka waati ma a labɔ a ka se k'a walawala walahi n'o bira an bolo ala t'an ka foyi minɛ a k'a ka wale ɲuman dɔn Haidara ko ye min ye o ye ne bɛ ala ko la n tɛ ala ko la n dara lahara la n ma da lahara la n'i ma nin cɛ in lamɛn ka tɛmɛ a ka tɛmɛ n sira fɛ hali diɲɛ min n'an b'o nɔfɛ an t'a hɛrɛ sɔrɔ Haidara ko ye o de ye kɔrɔ Haidara ko nara n'i mago bɛ ala ko sira la i b'o ta a kɔnɔ i bɛ taa ni ta ye ne mako tɛ ala ko sira la i mako b'i ka diɲɛ min na o sɔrɔli a n'o hɛrɛ a n'o ɲɛnamaya sabatili i b'o ta a kɔnɔ ka taa n'o ye hali n'i mako ma se a tɔgɔ de ala ko sira ma mais anw alimamu anw karamɔgɔw anw wajulukɛlaw anw de k'a ka wuli bi ka kuma kunfinw fɛ ka sira yiriw la ala ye diɲɛ bonya ni sira min yɛlɛ ye k'o yira ko nin de ye sira bulen jɔn de ye sira bulen ani sira sanima ye Sherifu Usmani Madani Haidara ale nana ka bɛɛ ka hakɛ di ma komi ala y'a di kira ma cogo min an karamɔgɔ ala ko cogo di wal takun minkum ma shirifu ya fiye ya fara wal takun minkum ko suwandili ka kɛ ka bɔ aw la ummatun mɔgɔ dɔw la yaduuna lil khayr olu na i sen bɔ a bɛɛ la n ka kɛ kogojɔla ye wa n ka kɛ commerçant ye wa n ka kɛ nin baarakɛla ye la olu ka baara bi bɛɛ wele dali ma ilal khayri ka taa hɛrɛ waleyali ma ko mɔgɔ dɔ ka ye aw cɛ la mɔgɔ minnu ka baara bi bɛɛ adamadenw weleli ma k'u bila hɛrɛ baara la wa ya'muruna bil ma'ruf una mɔgɔw bila wale ɲuman na a ye sinji tugu a ye kɛ masa ɲuman ye faamaw a ye kɛ laadiri ye kalanden karamɔgɔw a ye kɛ den lamɔ karamɔgɔ ɲumanw ye cɛw a ye kɛ hinɛbaa ye a furumusow la musow a ye a cɛw bonya ya'muruna bil ma'ruf olu ka baara bi bɛn mɔgɔw bilali ma nin wale ɲumanw na wa yanhauna o ka wale bi bɛn adamadenw balili ma ani li minnu kɛri ka bɔ wale jugu ma awlaika a ko maa min n ye min fɔ nin o jogo mana kɛ maa min na aw la humul muflihuna olu de ye maa kisilenw ye o tuma an k'a ka jɔnni ka da kɔngɔ minnu kisira olu ka da de k'a ka kɔngɔ an fɛ tara an na kisi sɔrɔ jɔn de ye fitina ban bamananya tile tiɲɛ hakika bilen kɔ nin jamana in ma ɲɛsuma fiyewu mɔgɔ yiriw m'a dɔn maaya yɛrɛ ye min ye mɔgɔ yiriw m'a dɔn sigiɲɔgɔnya ye min ye mɔgɔ yiriw m'a dɔn balimaya ye min ye mɔgɔ yiriw m'a dɔn munfɛn de ye mɔgɔya ye walahi ni nin muflihu in nali tɛ n'o ye cɛ min nara ka mɔgɔw bila ala ka sira tilennen kan ka mɔgɔw jogo don jamana in ka yan bamananya tile hakika tɛmɛnen kɔ an karamɔgɔ dɔw ko n dalida an tɛ dalida la dɛ ani n dale ka jan namina a bɛ cogo di ni n ka di tɛ se ka yɛlɛma mɛ dimi ye min ye e bɛ cɛ min ko i t'a dɔn dimi b'i faafu dimi b'i faafu cɛ walima hakilimatigi ko dɔnna fɛn o fɛn n'i b'i ye a kɔnɔ a dɔn nin ye mun ye walahi hɔrɔnya ni danbe ni yɛrɛdɔn banna ma sɛbɛma
ne kun bɛ nin na san kelen ne kun m'a dɔn ne bɔra a la o tuma na mun ye bɔ a la sɛbɛ ko tɛ o tuma na jɛ yɛrɛ tɛ sɛbɛ mɔgɔ ye o mun ye don a la ka sɔrɔ e m'a ɲɛɲini ka s'a dan na ni sɛbɛ ko don walima sɛbɛ ko tɛ Aïdara nana ni min o tɛ sɛbɛ ko ye a ye jɛnɛya dabila o tɛ sɛbɛ ko ye a ye suɲɛli dabila o tɛ sɛbɛ ko ye a ye mɔgɔ faga dabila o tɛ sɛbɛ ko ye a ye bingali dabila o tɛ sɛbɛ ko ye a ye kɛ laadiri ye o tɛ sɛbɛ ko ye a ye hinɛ ɲɔgɔn na o tɛ sɛbɛ ko ye a ye sinji tigɛ o tɛ sɛbɛ ko ye setigi a ye hinɛ duguma mɔgɔw la o tɛ sɛbɛ ko ye Aïdara ye mun fɔ a nankile san 40 na ni kumakan wɛrɛ ye min tɛ min fɔlen ye nin ma mun bɛ yen an minnu an b'a fɛ an yɛrɛw t'a dɔn min bɛ yen ma sirifuya f'i ye dɛ ma don sirifuya babu kɔnɔ an bɛɛ bi jɛ min na an bɛ k'o de f'i ye o tuma na Aïdara ka da ka sanu sirifuya ka bɔ ale ka da ka sanu min b'an bɛ boli ka taa ye bi ka taa an jɔ ye ko an bɛ Ala ka hinɛ a n'a ka yafa sɔrɔ i ya c'est Ala ye mamutu dɔ de fɔ kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ dɔw la an y'a sɔrɔ o jogo yi o dafalen bɛ nin dutigi in de ka ale ka baaraw la nin dutigi o jogo de dafalen bɛ ale la Ala ko cogo di k'aw bɛ mɔgɔw wele k'u bila hɛrɛ la Ala ko cogo di a bɛ mɔgɔw bila wale ɲuman kɛli la Ala ko cogo di a bɛ mɔgɔw bali ka bɔ wale jugu la ko n'o kɛra maa min ye dɛ k'olu de ale Ala ka maa kisilenw ye mɔgɔ min nana n'o hakika ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a labara k'a ye n'o tɛ Aïdara y'a sɔrɔ misiriw bɛ yan o Aïdara y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ seli o Aïdara y'a sɔrɔ u bɛ jɛnɛya fɔ o Aïdara y'a sɔrɔ u bɛ suɲɛli fɔ k'a man ɲi a ko mɔgɔw ka sinji tigɛ dabila Aïdara nana sɔrɔ o fɔra o mais k'a labara ale yɛrɛ dusukun na a n'a jogo la mɔgɔw k'a dɔn ko sɛbɛ k'a ye o tɛ se ka taa fiyewu f'a ka sɔrɔ a jogo yera ale yɛrɛ la n tɛ karamɔgɔ dɔw mana wajibi daminɛ n ko dɔw bɛ bɔ misiri kɔnɔ an b'i dɔ yan o e kɔni tɛ se ka kuma an fɛ an b'i dɔ yan an b'i ka du dɔ yan an b'i musow yelen dɔn an b'i denmusow yelen dɔn e bɛ se ka wulibali fɔ yan o tuma na e yɛrɛ ka jɔ ka kɛ Ala fɛ ka siran Ala ɲɛ ka kɛ cɛ ye ka sɔrɔ ka mɔgɔw tigɛ minɛ o kosɔn n y'a f'i ye n ko Aïdara ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min sugandila Ala fɛ k'a kɛrɛkɛrɛ a kana lakurakurayali kɛ Ala kira jogow la a ka kumakanw na ani Ala kira ka waleyaw la Ala y'a bɛɛ dafa ka don ale de la a b'a la n'aw nana o kɛnɛ sigi ne ye koba ye nin bɛna caman bɔ a sanjiko gɛlɛya la an karamɔgɔ nin bɛ caman bɔ sanjiko gɛlɛya la Ala k'a kɛ ten a bɛna ye aw bɛna dɔn diɲɛ de wulilen don bi Amɛrikɛnw don wa u b'a la Chinois don wa o b'a la tubabuw don wa o b'a la i bɛ pilifɔriba fɛn fɛn dɔn diɲɛ kɔnɔ aw bɛɛ wulila ka na a ka bonya médaille di Sherifu Usumani Mɛdaye Haidara ma k'a fo ko anw ye silamɛya dɔn ni e ka kumakan min ye n'an kun y'a dɔn n'o ye kunungo an kun di silamɛya tɔgɔ ma ni maa faga ni baara fu ye walahi e nana ni min ye ni mɔgɔw ni silamɛya kun fɔra an ye tan ka silamɛya don an ka ta k'a fɔ ko sɛbɛkɛ diinɛ don baara diinɛ don ka hinɛ ɲɔgɔn na o diinɛ don ka bɛɛ bɔ fugaroya la k'i bila sɛbɛ la k'o diinɛ don an kun di silamɛya tɔgɔ ma min fɔra a ma e bɛ se k'a bin ni mun ye
saka bini foy Sulaiman bugu ka wa ay ko bake o ngay ta sigi yaro nyon ka ku aka achesiri ningana ko te ka obulobli anti ya akene beka de nga cew ba mulo munu mini kene nyina maya awye ka dusukun fa ka awyeru la famu ka ala konda wallahi fe munu ndo ati yelema sine tay mi ne ko ne ba fika do adi ne kono ne ba fika do kono on ne ba fika do adi ne kono ni e galonda ala la bidu ala ma mi fo ni o fo bidu ala te fe mi veni yero kay bidu o koso an ya idara ko siga siga an taraye kira chira ni mi o de fla ale bulu o koso an di ma musala kala dokoma kwambe ba fo akara mo da haidara bebi yo ko ngara mo da haidara ko le mo do tara kalanke arabu jamana ka kanani diplôme ko lu ba fo ko kara mo haidara ko me ko lu ma se ko famu no ko yifilila e ma famu tiere la ngamini la famu aw kara mo haidara aw ma fo anga fe ku kara mo do ama fo anga na haw karamogo do ama fo anga balaga karamogo do an karamogo do doni mbe chogobale ko ka diplôme sura an ve wallahi an maslamaya do ka ala ko famu fo anaga diplôme zigile ko kale lame o bana an karamogo do ala ka dina la ka sala traore Allah akbar ala kimangoro ati ala an karamogo ti lama Allah akbar uko wati sira abese ga wala ka bibu Allah akbar ndaw mimbe de jarake bona ndaw mimbe ayato nga pigiri kala ala ka hero ka edugo tigi ndaw meri ndaw ala ka ke here amadou abawfu ka ubarkada na ya chesri abna ala ka demene awfe munu yen ko la ba amba do wartu kuna uma ko be wari mina yo de ta ka fara nyawa ka kan goyi nabe wa o de auka arjina Allah akbar ala ya au bunye wallahi aidara kanun bawo ana ansaro aya ala ya au bunye Allah akbar munu mako ta ala kola umada la harakola wallahi wulu nara ciye sabati bi ko jiye ka kisi abi galeya min gona bi solution si tala fo aidara baraka min fo Allah akbar bali ni ere masbana balawa ba ta abi ta yini mi amajaw amaja shuali mogofaga namara jenaya jere balawte no fe ba abana atop bede beni wono munu mada ala kula o mada la hara kula ya ya me ka mala ko ka bi wala miso ka ko daga le do o pana ja ankara mo ma kulo ngade anara ne ala tadi o nasro la ala kama ka jurumi ma wa atasimu bihablillahi aina ala ka juru bakele mina abbe akana farafara de ala ya foye bil amri ko aya ala ka juru bakele mina wa akana farafara de kambali ka bo farafara lima ka bo juru ina kan shu kambla aminallah wallahi no juru imbebi nabi nyini sherif usman madan haidara nara nimi hodi masba ereni
an karamɔgɔ ka laseliw kuncɛlen kɔfɛ kɛnɛ kuncɛra ni duwawudenw ye Sulemani Bugu alimamilakaw fɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛnɛ fɛ. Jɔnwala dandala kumala sunya bolo ma an b'a fo ka waliɲuman dɔ ka duwawu k'a ye ka laban ka duwawu ɲini a fɛ anw ye sɛginɛ kalandenw ye sɛginɛ kalandenw ani ansar dini badenya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma an bɛ duwawu kɛ toujours badenya in ka ji di Ala k'o k'an ye waati n'a cogoya kama an bɛ kuma surunya ni yɔrɔ in na ka duwawu kɛ an b'a fɔ rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An balima Shirifila TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'an ka foli n'an ka waleɲuman dɔn kurakuraya aw ye hakilina jigila bi an kun bɛ Sulemani Bugukaw de fɛ yen nɔ wa julukɛnɛba min sigira ka kɛ waleɲuman dɔn kɛnɛ ye ani bonyamasegi ka ɲɛsin an fa a n'an karamɔgɔ a Sheikh Sherifu Usmani Madani Hayidara Ala ka sijan ni kɛnɛya dan an n'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala k'an ɲɛ mɛn a la. Ni de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shukran lakum wa dumtum bi khair.